Joe Biden ye taama saranaga bali kɛ Ukraine jamana kan tile kelen dɔrɔn Rusiw ka binkani Ukraine jamana kan san kelen ɲɛnamayali ɲɛkɔrɔla la. Biden ye a yira k'a fɔ ko taama nin ye l'Amérique ka dɛmɛ ɲi k'a yira ka kɛɲɛ ni Ukraine ka kanabila an'u ka yɛrɛmahɔrɔnyaw ye. Biden ye $500,000,000 dɛmɛ kura ani kɛlɛkɛminɛnw caman dili Ukraine ma laseliw kɛ. A ko l'Amérique ka ɲangili kura bɛ sira kan ka ɲɛsin Rusi jamana ma dɔgɔkun nataw. L'Amérique kɔkanko kotigi ko Biden ka fanga bɛ sanfɛ kɛlɛkɛ pankurun feereli Turki ma kɔkɔrɔma don ko a tigɛlen bɛ a kan fɛnɛ k'a fɔ ko Suède ani Finlande olu bɛna kɛ OTAN tɔnden ye. Turki tun ye i sen da nanzarala jamana ninnu dɔw ka OTAN tɔndenya kan k'a sabu kɛ dansagokɛlaw ka taabolo hamiw ye. Kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko Corée du Nord ye gɛlɛn fila ci u ka lajɛli filanan ninnu siraw kan. L'Amérique ni Corée du Sud ni Japon fɛnɛ tun ye u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lajɛliw gɛlɛnciw kɛ karidon na. L'Amérique jangana Richard Belzer fatura a ka so kɔnɔna na Faransi jamana kan.